Mali kɔnɔ ani mali kɔ kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka ɲɛmadali la Cherifila TV jakanso kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an danbe jɛmukan kanubaw a tɛ fɔ minnu kɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan sanga ni waati bɛɛ deli ko u bila ka gɛlɛn dɔnkili ɲɛgan ye maaninfin dɔ bɛ ni turu min ye n'i y'o di i bɛ kɛ dɔnmaalafili ye kuma dɔn ko ten o hukumu kɔnɔna na nin y'an sigitɔ ye an ka maakɔrɔba o la ni o ye an danbe jɛmukan ye walasa ka se ka hakili fɔlɔfɔlɔ kɛ ni maa juru ca n'a ye janko an bi sifinnakaw an ka se ka somɔgɔ sama sɔrɔ a kɔnɔna na o la bi an kɛmɛ ka wele bila maa min ma nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye jɛmukan kan an n'a kɔrɔfɔ sɛmɛ a yɛrɛ la foli ani waleɲumandɔn talen kɔfɛ ka ɲɛsin filɛlikɛbaa cɛ ni muso ma a n'a a tɔgɔ n'a jamu fɔ maaw ye jɛmukan an ka sɔrɔ ka don a kɔnɔna na maakɔrɔ e ni ɲakuma nba ɲama Sanɔgɔ ala alhamdulilayi baasi tɛ denbaya la alhamdulilayi k'Ala fo k'a barika da dan tɛ foli min na alhamdulilayi ne ye Modibo Kumare de ye dɔw ko Modibo Jabate ni jamu fɛn fɔ n b'a bɛɛ laminɛ alhamdulilayi ka jama fo n yebaa ani lamɛnbaa n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da bi tilegan in na Sifila telesoba kɔnɔ yan nɔ. Ee Modibo Kumare naamu nin tɛ siɲɛ fɔlɔ ye an danbe jɛmukan a tɛ a tɛ a tɛ n'i y'a ta k'a lajɛ bi wele bilalen ma ko kura a tɛ janko an na se ka jɛ ni ka hakili falen falenw kɛ a tɛ a tɛ an ka masala ya kuma b'a la hali bi maaya o taasiraw fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ buna adamadenya an kala so bɛ ɲɔgɔn na a tɛ an sigi bɛ terinkan sigi don a tɛ o maa kɛ e b'a ye k'a fɔ a dɔ la n'an ye ɲɔgɔn faamu sigi la a bɛ diya nka a maa kɛ cogo o cogo a tɛ an tɛ se ka pan ya kuma b'a la kunun kan k'an coro bi kun ayi ayi o de bɛ tali kɛ i y'a ye bi an na se ka masala kɛ o hukumu kɔnɔna na a tɛ k'a fɔ hali bi an bɛ nɔfɛ kɛ min na o de ye furu ye a tɛ bawo n'i ko Modibo Kumare sigida in kɔnɔ a dɔn bɛ ni fɛn min ka caya o de ye furu sira taamaw ye siga tɛ nin na o la Modibo Kumare ɲininkali fɔlɔ ne k'a ta ne ka ɲɛsin ma o de ye k'a fɔ e yɛrɛ ka yeta la furu don cogoya k'a fɔ furusira taama o ko tɛ bilen furu don cogoya jate kunun a tun bɛ kɛ cogo min na bi a bɛ kɛ cogo min na olu ye kelen ye wa kelen tɛ kelen tɛ Sanɔgɔ i ye tiɲɛ de fɔ furu doncogo fɔlɔ ani sisan ta a furancɛ ka jan kosɛbɛ munna parce que dutigi bɛ du bɛɛ la du gwatikɛ bɛ yen kɔrɔba bɛ yen ka fara a dɔgɔninw kan ɔ ni anw ɲamakalaw n'anw bɛ taa ni woro ye dɔ de bɛ tɔgɔ fɔ an ye ko u ka dutigi bɛɛ ta ko ka taa woro di o ma nka komi anw filɛ Bamakɔ yan bi furubulon ka dɔgɔ Bamakɔ yan a ka suma ko furubulon bɛ yen a bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ du kelen kɔnɔ a bɛ jɛ bulon kɔnɔ a b'a kuma fɔ nka anw fɛ Bamakɔ yan bi o ka suma nka min bɛ yan sisan woro bɛ d'e ma ka den tɔgɔ fɔ i ye k'e ka taa ni woro ye n'i taa ni woro ye so kɔnɔ i b'a sɔrɔ i bɛ taa a di dutigi de ma du kɔnɔ hali n'a bɛ maa 10 bɔ dutigi a bɛ taa di dutigi de ma kɔrɔba n'o bɛ so kɔnɔ o denmuso u ka woro bɛ di min d'a ma o kan u ka woro bɛ di o de ma u ka woro de bɛ d'o ma donc n'u ka woro d'u ma kɔrɔkɛ yɛrɛ ka kuma foyi t'a la n'a bɛ yɛrɛ tɛ i denmuso kunko kuma i denkɛ kunko kuma e yɛrɛ min e yɛrɛ min ye wolofa e ka foyi t'o la o b'a fanicinin de bolo fanicinin de b'o ɲɛnabɔ n'a fanicinin b'o a ko bɛ di fanicinin ma o b'o ɲɛnabɔ mais sisan n'i y'a sɔrɔ hali maa duuru bɛ so kɔnɔ sisan a dutigi bɛ yen min d'a ma dutigi kan o fana bɛ yen a tɔ bɛ yen cɛ naani tɔ o min bɛ so kɔnɔ yen nɔ o woro tɛ d'o ma dɛ min d'a mɛn dɔgɔnin min d'a mɛn kɔrɔba kan woro de bɛ d'o ma Sanɔgɔ hali n'a y'a sɔrɔ dɔgɔnin bɛ hali lakari bɛ yen hali n'a woro dir'i ma i b'a fɔ ɔhɔ jeli ka woro don fɔlɔ an kɔrɔba denmuso don ɔ o dibaa ye ne kɔrɔkɛ de ye ne kɔrɔkɛ jumɛn don n'an kɔrɔkɛ tɛ yen min bɛ yen a bɛ d'o de ma mais hali n'a woro dir'i ma e man ka woro minɛ n'a dira lagare ma e man ka woro minɛ a fɔ ɔhɔ taa di n kɔrɔkɛ min bɛ taa d'o ma o de fu taacogo ye quoi mais e kana sigi kuru woro kan ko bɔ karisa nana a fɛ e ta tɛ o kɔrɔba ta de ye o denmuso min d'a m'o kan woro de kan ka d'o ma sisan ne m'i ka kuma tigɛ ne b'a fɛ ka yɔrɔ in na an ka sɔnni sigi min kan o de ye e ka fɔta la ni furu n'i kɛra woro bɔbaa ye denmuso dɔ nɔfɛ du dɔ kɔnɔ naamu taasiraw de b'a la taasira de b'a la gatigi dutigi se kan ka kɛ ale de ma jate. Ɔ mais i b'a ye k'a fɔ ni ne y'a faamu kosɛbɛ, i b'a ye k'a fɔ maa min ye den yɛrɛ wolofa ye tigitigi, i b'a ye k'a fɔ bi waati tile ninnu na, olu de ka yeli ka ca ka tɛmɛ a balimaw kan. Jate. E kan t'o de ma wa? Ne kan b'o de ma. O e de ka yeli ka ca ka tɛmɛ hali dɔgɔninw kan. O dun man ka kɛ. Hali n'a kuma fɔra e ye dibi la, hali n'u bɛ taa ni woro ye, a fɔ i b'a fɔ cidenw ye, a kana to tɔ ka dɔn dɛ. Ne tɛ kana dɔn denko la fewu. Den faw bɛ yen, u b'a ɲɛnabɔ. Misali la sisan ni e ye kɔrɔ ye, donc e de ta ye den yɛrɛ ye, e ta ye den de ye. Ɔ sisan ni u bɛna den ɲini, ɔ o la u bɛ sin bɛ kɛ ma waatari e bɛ dɔgɔnin dɔ de yira u la. E bɛ to hali n'a fɔr'u ye, hali n'u y'a f'u ye, e b'i den k'a f'u ye, n dɔgɔ n bɛ da ne kan, ne kɔni ye kɔrɔ ye, nka n bɛ da ne kan, ne ye sin da min y'a ta, taa woro d'u ma. Mais kana to tɔ ka dɔn a la dɛ. O misali la hali n'a sɔrɔ e de ye kɔrɔbalen ye, wa e fana den yɛrɛ de don, a kan ka ɲini n'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ t'a la a kan ka ɲini e la, mais komi e yɛrɛ ta don, donc e de bɛ a fɔ ko i dɔgɔnin min bɛ yen min da b'e kan, donc o ka tila o la, woro ka d'o ma. Bon hali na woro fana dir'o ma, hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ maa duuru so kɔnɔ, o de ye worotigi ye. Parce que kɔrɔkɛ bɔra a la, n'a kɔrɔkɛ tɛ yen, e de dalen don yen, e de da b'o kan. Hali n'a dira lagare ma, ka taa lagare la, ka na min d'a ma, ka na min d'a ma kan, hali n'a woro dir'e ma so kɔnɔ ko ayi, e kana woro minɛ abada dɛ, e bɛ woro tan, e b'a fɔ hali n'u y'a d'u ma, kana woro don woro kɔrɔ dɛ, taa ne kɔrɔkɛ bɛ yen, taa woro d'o ma. Donc o bɛ sɔrɔ ka woro minɛ, n'o woro minɛ sisan, o bɛna a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan so kɔnɔ. Ayiwa kulubalakaw nana bɔ an denmuso kɔ k'u b'a fɛ furu la, ayiwa u b'a fɛ furu la, o tɛ baasi ye. Bon a bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, den yɛrɛ fa bɛ kɛ yen, n'o ye kɔrɔba, a bɛ kɛnɛ kan. N'o kɛra sisan, e bɛ kuma ta k'a bin, ayiwa bon a bɛ tan, a bɛ tan, a bɛ tan, a bɛ tan. Donc kuma bɛ di lagare ma fɔlɔ, dɔgɔnin bɛ di dɔgɔnin de ma fɔlɔ. Na dɔgɔnin y'a ka kuma kɛ, n'o tilala, a bɛ d'o ma fo ka n'a se e ma sisan. N'a sera e ma sisan, donc a kan ka cogo min na, a b'a kɛ ten. A bɛ sɔrɔ k'a bɛ woro minɛ na sisan, n'a woro minɛ sisan, du bɛɛ da donna na. Ba furu kana kɛ maa kelen quoi. Maa kelen tɛ se ka furu la, maa kelen tɛ se ka foyi se ka furu la. N'a furu la, donc furu bɛ kɛ ten. Nka sisan furu dɔw bɛ yen, i b'a sɔrɔ den yɛrɛ wolofa yɛrɛ ni a b'a ɲɛnabɔ so kɔnɔ k'a ban, k'a sɔrɔ hali balima dɔw t'a kalama. O ma ɲi kojugu ye. N'o kɛra, n'a tiɲɛni kɛra, n'a tiɲɛni kɛra, n'a muso n'a cɛ kɛlɛ, n'a muso n'a cɛ kɛlɛla, jɔni bɛ kuma na? A gɛlɛyara. An bɛ gɛlɛya. A gɛlɛyara. Ba min don na, n bɛ se ka kuma dɔ fɔ. Ne delila ka furu dɔ taama Samayira. Walahi cɛ cɛ la, den cɛ ni fa bɛɛ Bamakɔ yan, nka a fanicinin bɛ yɔrɔ la. Mais kana tɔgɔ fɔ kɔni. An t'a tɔgɔ fɔ, tɔgɔ fɔ tigɛ, tɔgɔ fɔ tigɛ. N y'a a kɛra o la sisan. Bon donc ani bila tila ka sisan. Ne ko i fa ye min? A y'i ci bila a fa ma, a fa nana Bamakɔ yan. A fanicinin, a wolofa fanicinin min ye sin bila, min y'a ta, o de nana ka na. O nana de sisan, nana ka na ne bila ci in na. An ye furu taama kɛ. A y'o jira k'o de y'a fa, o de y'a fa fana ye. Kabini kɔrɔ dɔgɔ, kabini kɔrɔ, a nana fɔ, o nana fɔ fa ye k'a den ye muso sɔrɔ. E ye mankan wulila. Ɛ, k'ale den bɛ se ka muso sɔrɔ k'a sɔrɔ ko den y'o furu taama kɛ, ko jeli min y'o furu taama kɛ, f'ale k'o y'a ɲɛna. O ye ne wele ka taa. Aa, ko bon, ko e den de ka furu taama, ko ne y'a kɛ, ko den ye bila la, k'i yɛrɛ bolo dɔgɔnin de bila la, fa kelen ba kelen, k'o de bila ko ne k'i ka furu taama kɛ. O den bila karisa ka furu taama, ko de y'a fɛn bɛɛ kɛ. N'o tɔgɔ fɔ a ye, ko jamu fɔ a ye. Ee, cɛkɔrɔba sigilen sumana. A ko jeliba ko tiɲɛna, k'i kunna ka di, ko tiɲɛ tiɲɛ, k'ale ta banna, ko n'a sɔrɔ maa wɛrɛ bɛ ka nin kɛ, n'ale baden tɛ, k'a bɛ ka mankan ye dɛ, mais ale baden a ka kɛta kɛ. Ale fa kelen ba kelen, n'o ye muso di ka ban, ko alhamdulillah, baara banna. Ale kɔni, ale lafiyara pewu, parce que o den don, ale den tɛ, ale kan k'a ɲini ka d'a ma. Hali du kɔnɔ, du yɛrɛ denkɛ fɔlɔ yɛrɛ, n'a den i kɔrɔkɛ kɔrɔba bɛ yen, n'a den sera muso furu ye, e i bɛ se i fanicinin dɔ ma. Parce que n'i malo ye faama, i bɛ se i fanicinin dɔ ma. Ayiwa cɛ, ne sera muso furu ye, a tɛ muso ɲini ka di yan. I fa da t'a la, fa yɛrɛ man ka kuma. O banna an ka hukumu kɔnɔna bi quoi. I b'a ye, fa yɛrɛ ni i denkɛ fɔlɔ bɛɛ ka furuko ɲɛnabɔ, den dɔgɔnin tɔw bɛ yen yɛrɛ, u tɛ foyi kalama a la. N'o kɛra société kɔnɔ, a ma ɲi société kɔnɔ quoi. An ka furu taa kɔrɔlen de fɛ. Donc sisan ne ye a faamu, e filɛ ka kɛwale min fɔ, a kan ka kɛ ten de wa? A tun bɛ kɛ tan de fɔlɔ? O de tun y'an ka laada ye fɔlɔ fɔlɔ. O de ye anw ka taabolo ye. O de y'an ka taabolo yɛrɛ de ye fɔlɔ. Ne de y'o fɔ n ko komi yan nɔ sisan, Bamakɔ yan, furubulon tɛ yan nɔ. Quoi, brousse kɔnɔ a bɛ kɛ ten de o. Bulon kɔnɔ wa? Bulon kɔnɔ. A bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bulon A bɛ bulon sɔrɔ, a ɲɔgɔn sɔrɔ bulon kɔnɔ. Na kabila furu fana de bɛ yen. I b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen, i b'a sɔrɔ aw bɛɛ bɛ jɛ, aw bɛɛ ye bulonkolen ye. N'a ɲɔgɔn sɔrɔ bulon kɔnɔ sa, a b'a sigi, a b'a ka furuko kuma fɔ bulon kɔnɔ yen. Donc kuma bɛna dɔɔni dɔɔni ka taa dɔɔni dɔɔni ka taa dɔɔni, fo bɛ kɛ furu ye, fo a bɛ den di. N'a den dira, bɛɛ da donna a na. A ma kɛ maa ɲɛna ma. Ala y'an kisi, hali n'a cɛnni ko a bɛ bɔ a la, bɛɛ bɛ se k'i da don a la parce que a kɛra bɛɛ ɲɛna, bɛɛ bɔra kalama. Sanogo, e ma bɔ fɛn min kalama, o cɛnni ko n'o sarala i la, i da an na ko ɲɛ don, i t'i da don a la. O est ce que a daminɛ sarala i la? N'a cɛnni ko k'u bɛna sara na sa, o ma kɛ. Nka n'i da donna depuis ko daminɛ, n'a bɛna cɛn, i b'i da ɲuman don a la, a bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Donc o b'a jira k'a fɔ ko kɛcogo o waati la fɔlɔ, i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ waati furusaw ni kuma ni kuma furu kun ka dɔgɔ kosɛbɛ. A furusa kun ka dɔgɔ. Hali na dɔgɔnin dɔ, hali ni dɔgɔnin dɔ y'a mɛn ko hali n'a cɛ n'a muso bɛ kɛlɛ la, o de bɛ wuli ka taa kuma fɛ fɔlɔ, sani mɔgɔw ka bɔ a kalama. Sani mɔgɔw ka bɔ a kalama. Awɔ, parce que e da donna na. Awɔ, e da donna la. E b'a kalama. Pour que ka se ka tasuma in sa. K'i bɛ se ka tasuma ta, e bɛ t'o kuma k'a ban k'a to hali kabila t'a kalama. Parce que i donna furu don waati kalama. Tiɲɛ don. Ne ma don a don waati kalama Sanogo, yala a ma nɔgɔ. A ma nɔgɔ dɛ. Vraiment ne b'a ɲini an ka maliyɛnw fɛ, an ka taa kɔrɔlen bolo, an kana kɔrɔlen bɛɛ bila. Ne ma kɔrɔlen bɛɛ man ɲi, ne b'a fɔ ko a bɛɛ fana ka ɲi. Nka n'an taa kɔrɔlen sira fɛ, furu bɛ barika sɔrɔ. Donc e yɛrɛ ka yeta la, mais mun de na ni bi ni e filɛ ka an bɛ ka kuma min kan, o de ye furu don sira. E yɛrɛ ka yeta la, mun de la an bɛ k'a bila yɔrɔ nata de nana wa tari, c'est à dire que jɔnkaya de bɛ ka se sɔrɔ foroba kan? O tɛ dogo parce que a bɛɛ nata in de ye. O kɔrɔba dɔnni b'o kun, wali kɛ dɔnni bɛ fɛn ni kun, a bɛɛ ye wariko in de o. A bɛɛ de a bɛɛ ye wariko in de. Ɔ maintenant donc o de kɛlen bɛ k'a to an bɛ k'an kɔ don an ka taabolo la. Wariko de ye société bɛɛ tiɲɛ bi. Wariko de ye balimaya bɛɛ tiɲɛ. Walima sigiyɔrɔ ko don. Sigiyɔrɔ ko ma kɛ cogo cogo, sɔrɔ ma kɛ cogo cogo, n'a ye ɲɔgɔn minɛ, kɔnɔkuru jeli de b'i fɔ. N'a ye ɲɔgɔn minɛ ka ban, baara foyi tɛ tiɲɛ. Parce que vraiment, parce que e y'a fɔ ko bulon, misaliya la n'a sɔrɔ an bɛ so, ne ma fili, a tɛ se ka kɛ ten o, parce que an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bulon kɔnɔ. A bɛɛ bɛ bulon kɔnɔ, fantan o fantan, bɛɛ bɛ to ka bulon kɔnɔ. Ɔ mais n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ, e yɛrɛ ka kuma bulon tɛ yan. Bulon tɛ yan. O tɛna kɛ sigi yɔrɔ sigi cogoya ye walima ko yɛrɛ de tiɲɛna de. Ko de tiɲɛna de parce que vraiment an na den bɛ di, a kan ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan, an na den bɛ di, don kelen bɛ k'a la, a ye bɛɛ wele. Karisa ka mɔgɔ bɛna furu taama na bi, a y'an diya an k'an sigi an k'a kuma fɔ, o tɛ o. I bɛ taa, n'e taara woro, i bɛ taa di maa kelen de ma. I bɛ duden bɛ du la, a bɛ se maa 10 ma. Mais e bɛ maa kelen de ye. E maa kelen de ye. Wa i b'a d'o de ma. I b'a d'o de ma. N'u y'a kɛ cogo min na, o don. A banna. Ɔ dennin fari ɲɛ foyi tɛ ɲinɛ na. Aa minnu b'an ka du kɔnɔ, an ka kabila ɲininkali kɛ. Ninnu bɛ cogo min na, ɲininkali tɛ yen tuguni. An ka taa ɲininkali kɛ. N'o kɛra, an fa dɔ bɛ yen, u bɛ taa ko e k'i den bɔ, an b'a ko den ma sa, e k'i jɛ ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ninnu ka du la. Silamɛ du don wa, hɔrɔn du don wa, an k'a ɲɛdɔn. N'o ma k'a la tun, a furuko a man nɔgɔ dɛ, a furusa ka ca, n'a furu a man nɔgɔ, a man nɔgɔ. Ɔ sisan donc e yɛrɛ ka yeta la, nin de kɛlen bɛ sababu bi ka na ni kuma caman ani kɔlɔlɔ caman ye an ka furusow kɔnɔna na. O de y'a ko caya bi, o de y'a ko caya. O de y'a caya dɛ. Awɔ. Maa kelen furula de ye ko caya bi, maa kelen furula de ye ko caya bi pewu pewu. Maa kelen ka furu. Maa kelen furula, i bɛ se ka furu kɛ wa? A furu bɛ sa kɛ, jɔn bɛ kuma na? A bɛ tiɲɛ. N bɛ kelen Sanogo cɛ cɛ kɔni, furu tɛ se ka kɛ maa kelen de ye quoi. Nka sisan e b'a ye k'a fɔ est ce que o la bi ba ye k'a fɔ ko musow de bɛ u sen don furu sira taama na ka caya, parce que sisan ni e ye jeliba ye, e taara woro di ne ma, ɔ ne fana bɛ a sara muso la k'a fɔ aa cɛ yɛrɛ bɔ bɛ an denmuso nɔfɛ, sani ne k'a fɔ n balimaw ye, ne b'a fɔ muso ye fɔlɔ. Ɔ e b'a ye k'a fɔ muso fana bɛ na n'a ka hakilinaw ye, est ce que olu fana bɛ jɔyɔrɔba tɛ nin ko in na Modibo? Ɔ ne de y'o fɔ ko taa bɛ labɛn sulon kɔnɔ na ye ka bɔ o. N'a karisa bɔra, i b'i fɔ muso ye ko karisa yɛrɛ bɔ mɛ an denmuso kɔ, an b'a ko kɛ cogo di? Voilà, i ma ko ye wa? Ka sɔrɔ fɔlɔ man ka kɛ ten o. Ɔ n'o kɛra, n'a ka di muso ye, alihamudulilayi, a bɛ kɛ, a bɛ kɛ. N'a man di muso ye, ɔ kabini o yɔrɔ la dɔrɔn muso bɛ, ɔ kabini n'a man di muso ye, ba muso bɛ taa kuma k'e jaabi kɔrɔ k'a man d'a ye. Awɔ, bon kabi yen, kabini o yɔrɔ ko ye ko bannen. Ɔ au lieu que e ka taa ko sara e balimaw tɔ la, e kabi yen, i b'a ye muso kɛlen bɛ ka sen d'a kan. E b'a daminɛ muso la fɔlɔ, an da balimaw nana n'a ye k'u b'a di, e ba k'a tɛ di. K'a tɛ di bilen. Parce que a man di gwatigi ye. Voilà, parce que déjà muso y'a ka hakilina fɔ e ye. Donc e b'i sinsin muso ka hakilina kan sisan. E b'o ta. E b'o de ta ka tɛmɛ balimaw ka hakilina kan. An ye balima tɔw ko an jɛra k'a di. Awɔ. Ee n b'a fɛ i tɛ sɔn, n b'a sɔrɔ a man di muso ye. Parce que e kɔni tɛ tila ka muso ta fɔ, mais e bɛ sinsin fɛn dɔ kɔni kan. Awɔ, e bɛ sinsin, ne ba ko cɛn nin tɛ mɔgɔ ye ka to tɛ dɛ. Awɔ. Min fɔra i ye so kɔnɔ, i b'o de lamɛn. Ɔ mais est ce que o kan ka kɛ wa? O man ka kɛ o. Est ce que muso kan ka ɲininka furuko la ka se o bɛɛ ma wa? O de man ka kɛ. N'a bi tɛ, muso tɛ taa furuko ye o. A da man ka don a la fiyewu. Ni bi tɛ? N'a bi tɛ, a man ka da don a la. Nka bi muso da de bɛ furuko la. Muso de bɛ furu dilan bi. Na muso tɛ, furu nafolo m'a fɔ, muso de b'a fɔ. Nasɔngɔ mana, muso b'a fɔ. Ko ko mana, hali n'a taa kɔ dɔgɔ ɲini ko an ka muso ɲininka fɔlɔ. Awɔ. N'a bɛ kɛra muso ye, a ko cɛnba a ko cɛnba ka ca dɛ. Hali kɔɲɔ don muso b'o don fɔ wa? A bɛɛ, hali don musow b'a fɔ. Ni ne taara furu yɔrɔ dɔ la fɔlɔ, n bɛ ɲininka fɔlɔ, komi an bɛɛ muso. Ne taara furu yɔrɔ dɔ la, ni ne taara ko bon, ko furu nafolo joli, ko ka taa musow fɛ, ko musow b'a fɔ n ye. Minɛnkolonsɔngɔ wa furu nafolo yɛrɛ de? Furu nafolo cɛkɔrɔba yɛrɛ ko ka taa musow fɛ, ko musow bɛ ka furu nafolo fɔ n ye. Aa, o man ka bɛn. Ne ko ne para to ko ayi, ko taa ye bani. E taara wa? N taara. E taara muso ɲininka wa? N taara muso ɲininka ko aw ka furu nafolo joli? O ye mun fɔ e ye? N taara koyi. U ka furu nafolo da fɔ. U ko ka furu nafolo da fɔ, n y'a fɔ o tɛ baasi ye. An k'u ka furu nafolo, ɔhɔ, ko y'a bannen. A banna. K'u ye min fɔ ne ye, fɛn de bɔ n na, fɛn de fara nin kan tun. Ko muso ye min fɔ? Ɔhɔ. Ko ka d'aw ma. Ko ka d'aw ma. Ko fɛn de fɔ o la, ko sisan kɔni ko ale lafiyara. Ko sisan ne ka na n'o ye, n'a muso min ko sisan ko o de tɛ, aa, ko dɔ bɛ du bila. Yɔrɔ ko b'o don, e fana tulo ma taa kalanso wa? N t'a kalanso dɔn. Yɔrɔ dɛ. Awɔ. Parce que yɔrɔ n'a tun fɔra ko muso bɛ furu da fɔ. E tun tɛna fɔ ko ko cogo di? Muso tɛ y'a fɔ dɛ. Hali sisan nasɔngɔ ko, ni n taara ko an muso ɲininka, fɔ ko muso bɛ ka nasɔngɔ de fɔ. N b'a fɔ tiɲɛna, n b'a fɔ muso jɔyɔrɔ bɛ furu la kosɛbɛ. Nka cɛ nasɔngɔ ko ni fɛn ko, n k'o dɔ bɔ a la fana. Don ko ayi ayi, kɔɲɔ don, an ne taara kɔɲɔ dɔgɔ ɲini fɔlɔ, an n'a taara kalo dɔgɔ da, ba ko an ka muso de ɲininka ko muso de y'a ko bɛɛ k'a ban, anw cɛ kɔni ba ko muso ye ko bɛɛ kɛba ye, muso de ko a ye sabali, an ka kɔrɔlen ta. Ka sɔrɔ an ka dugu la bulon kɔnɔ, ni furuko kuma bɛ kɛ a dɔw la, a bɛ kɛ anw cɛ yɛrɛ dama de ye. A ti a cɛ de, muso tɛ se. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ golo sanfɛ. Muso tɛ se, muso bɛ bɔ yen. An bɛɛ b'a fɔ, an bɛɛ b'a kɛ bulon kɔnɔ k'a ban pewu. N'an kɔrɔ ye kuma min ye, o y'a bannen ye. Maa tɛ se k'a wuli tuguni. Sisan i ni min kan ka lase an balakaw ma, an bɛ sɔrɔ k'o. An bɛ sɔrɔ k'o lase balimakaw ma, karisa bɔra a fɛ, kɔɲɔ don nin, an bɛnna nin kan. A banna, i b'u nɔfɛ. Nka sisan hali n'a cɛ y'u ka du don kɔɲɔ ye le 25, le 4 ye, walahi n'a fɔra muso ye, muso b'a fɔ ko an ma labɛn. An ma labɛn fɔlɔ. O y'a bannen koyi. O fana ma labɛn dɛ. O tɛ labɛn koyi. O ye ko bannen pewu. Modibo Kumare, e m'a fɔ ko n'a ka di i ko ne fɔ ko Modibo Jabate wa? Awɔ, n b'a fɔ. Modibo Jabate. O bɛ bɛn Jabate, Kumare, ne y'o fɔ, o ka di ne kosɛbɛ. Ɔ, ni n da bɛnna min ma, n n'o fɔ. Ni Jabate nɔgɔyara, n n'o fɔ. Ni Kumare fana nɔgɔyara, n n'o fɔ. Modibo Jabate. Ka bɔ, e m'a fɔ k'i bɛ bɔ Barawuli cercle kɔnɔ? Ne ye bɔ, ne ye Basilaka de ye. Ɔ, Basi, Basila. Basijalandugu. Basijalandugu. Ɔhɔ. Basila, i bɔra Tamani, nana Foni, Foni Basila. Bɔkɔn ka na Sɛgɛla. Basijala. Awɔ, ka na Basi, o ye Basijalandugu ye. O ye Basila ye. Wa basi tɛ. Ne yɛrɛ Basilaka ye. Basi. Nka ka sigi yan si Jelidugu Fani. Jelidugu Fani. Ɔhɔ, o bɛ Ɲimina mara fɛ. Nin ye tiɲɛ ye. Bakɔla la. Alhamdulillah. E a o kuma an bɛɛ balimaw ye. O ye bisimila. Sisan n'i y'a ta k'a lajɛ. Awɔ. Sanɔgɔ. Jeli Modibo Kumare. An bɛ tɛmɛ ni hali bi ni jɛmukan ye. Ko dɔ b'a la ka maaw gɔ kamana bi. Jate. An bɛ k'an yɛrɛ ɲininka n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ maakɔrɔba bulon, an bɛ o kalan kɔnɔ. Naamu naamu. O de ye fɔlɔ. Burankama tun bɛ yen wa? O tun bɛ yen fɔlɔ wa? Ayi, burankama, burankama, ne yɛrɛ burankama dɔn Bamakɔ yan de. Ko ne ma burankama dɔn bɛɛ, ne burankama ne ma dɔn burusi kɔnɔ. O tuma aw tun t'a di wa? Ayi, lahiya m'a fa fo ka taa kaman kelen bɔ ka t'o di burankɛ ma, ne y'a dɔn Bamakɔ yan de, ne m'a dɔn burusi kɔnɔ. Kɛra fana ka nin bɛɛ. Hali buransokɔrɔ, ne y'a bɛɛ dɔn Bamakɔ yan de, hali buransokɔrɔ. Ka kuma an buranw fɛ, u ka an an musow fɛ, u ka sabali, denmusow fɛ, u ka sabali. A ye min ɲininka, burankama ko in, o tuma ne b'a fɛ k'a fɔ ne ye ko e tulo forola Bamakɔ yan. Ne de y'a dɔn Bamakɔ yan. Ɲɔgɔn tɛ anw ka dugu la, e m'a mɛn? N m'a mɛn, n m'a mɛn an ka dugu la. O a tɛ kɛ yen. Aa, hali kɔni wɛrɛ ka furu bɛ k'a don a la sisan, hali sa tɛ kɛ. Ɔ, o tuma na ne fɛ yɔrɔ o min filɛ nin ye, kun tɛ a la wa? Kun b'a la, hali n'a da jɛ, i bɛ taa saga misi kelen san ka di burankɛ ma. Ni a se b'i ye. N'a se b'i ye, i b'a san. Hali ni maa min bɛ Bamakɔ bɛɛ di burankɛ ma, i ma kojugu kɛ. I ma kojugu kɛ. Parce que a fɛn d'i ma de. Nka n b'a ɲini n balimamuso fɛ, u ka sabali. Mais kana kɛ diyagoya ye. Kana kɛ diyagoya ye burankɛ kan, i cɛ kan. K'a fɔ n'an y'an ka seli la y'a fa. O tuma fɔlɔ dɔw o tun tɛ kɛwale ye min ni a tun bɛ kɛ ka caya. Ayi. Ɔ, furu fana ta sira dɔ tɛ wa? Furu ta dɔrɔn tɛ, a tɛ furu foyi la. Diyagoya t'a kɔnɔ. Diyagoya tɛ, bonyani kɔni don. Bonyani don. Bonyani de don. N'i y'a kɛ n'a se b'i ye. N'i y'a kɛ n'a se b'i ye don, n'i m'a kɛ fana, n'i m'a kɛ baasi t'a la. Nka anw fɛ a kɛ bɛ diyagoya de ye sa, n'i ye saga fa fɛn ka burankana ka bɔ, hali ni muso tan bɛ so kɔnɔ, o burankama ta de bɛ bɔ ka taa n'a ye. Ɔ, n dɔrɔn ma fa san kelen kɔ don. N'a dɔrɔn fa san kelen, a bɛɛ ta jɛ, a bɛɛ ta jɛ kɔ. Bon, ɲɛ tɛ bɛ cogo min na, an ka dugawu kɛ Ala k'a nɔgɔya sa de. Ko a ma nɔgɔ. Vraiment ne kɔni b'o fɔ n balimamusow ye, vraiment u k'u bɔ a la, k'u ka sabali cɛw kɔrɔ la quoi. Awɔ. N'a saga fara na burankama taara o don n'a ma taa. Ayi sa, n y'a faamu. Ale sani i ka ladilikan di, ne bɛ k'e ɲininka a kɔrɔ de la. Yɔrɔ e ko fɔlɔ a tun tɛ kɛ. A tɛ kɛ, ayi. Bi a bɛ kɛ. Ɔ, yɔrɔ a kɛli, yɔrɔ nɔ tɛ ka nafa t'a la furu dilan na, balimaya la, ka maaw tinti ɲɔgɔn na, yɔrɔ nafa t'a la wa? Nafaba de b'a la. Awɔ. Nka diyagoya de tɛ. Wala, n mako b'o de la. Voilà, nafaba de b'a la. K'i bura bonya, nafaba de b'a la. K'i bura bonya, nafaba b'a la. Hali cɛ ni hali cɛ la muso, don dɔ a ka ɲɔgɔn ta mobili la wali moto la ka taa i buran fo, nafa o ye ka di fɛn bɛɛ ye. O ka di. Ba buran bonya de don. Nka ne y'a ye a cɛ sera n'a se t'i ye, ni i b'a to yen quoi. Muso fana kana ka diyagoya i kan quoi, fo ka taa. Hali n'a saga fara, n'i ma taa n'a ye, muso kana ko muso kana taa kɛ diyagoya ye cɛ kan ko n ka burankama ma taa. A kana dɔn k'a fɔ ko furu dontɔ, a ma fɔ ko diyagoya don burankama ka taa. Wa ayi. Wala, o de ka jɛya. O tɛ furu yɛrɛ la, a kuma ko t'a kɔnɔ. O mako b'o yɔrɔ in de la. Ne furu don, anw bɛ taa furu ɲini, ayi, an y'an denmuso di karisalakaw ma, n'a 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 seliba sera, n'a lahiya fara, a ka taa kaman kelen d'a ma, o tɛ yen dɛ, o ma fɔ dɛ. Ni sunkalo sera, taa ni buran sukaro ye. N taa ni buran sukaro ye, o ma fɔ. Yɔrɔ yɔrɔ o tɛmɛnen kɔ dɛ, ni muso fana jiginna fana, ni muso jiginna, n'a denkundi kɛra fana, taa ni burankama ye, a ma fɔ. O ma deli ka fɔ a ye. A ma o ma fɔ maa si ye. Nka diyagoya dɛ, n'i ma taa n'a fɔ, dɔw b'a kani ko bɔn ko n ka burankama ma na. A tɛ se o, ayi, o tɛ diyagoya tɛ dɛ. Na burankɛ y'a se sɔrɔ ka don, n'a se ma ka n'a ye, a banna. Mais a kana ka muso kana ka diyagoya o cɛ kan quoi, f'a bɛ taa kɛlɛ société kɔnɔ, o man ɲi. Ne tun b'a fɛ o yɔrɔ in de dɔn k'a fɔ ne tun fɛ ko maa minnu bɛ furusatama kɛ, n ko a kuma bɛ fɔ aw ye yen de. Sanogo, a kuma foyi t'a kɔnɔ. Sagakama t'a kɔnɔ, misikama t'a kɔnɔ, kama foyi t'a kɔnɔ, kama tɔgɔ foyi t'a kɔnɔ. Min b'a la kɔni, ni burankɛ ye burankɛ bonya. A bonya. Nka ni foyi yɛrɛ kɛ diyagoya la, a t'a kɔnɔ bi, a t'a kɔnɔ sini. Nka tiɲɛ na, nin kɛlen ka ka laadajuguba de y'an bolo yan sisan. Laadajuguba don. A kɛra laadajuguba ye dɛ. N'o tɛ, fɔlɔ a kun tɛ. A kun tɛ, a kun tɛ, a kun tɛ. Nka e yɛrɛ ka fɔ la, ni a se bɛ maa min ye k'a kɛ, e b'a kɛ, a bɛ bɛn. Ayi, bɛn, a bɛn, a ka ɲi kosɛbɛ. Mais k'a fɔ kɔni ko n'i m'a kɛ, ko fa kɔmuso ka ɲɛ kun b'i kɔrɔ, k'a fɔ mun ma taa ni burankama ye an ka so. A ma ye dɛ, hali dumuni minɛ kɛ, hali dumuni minɛ, seli maa se, bɛɛ b'a ka dumuni minɛ de siri kɛlɛ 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 ka taa n'a ka taa bila ko bɛ taa den a bɛ dumuni bɛ tiɲɛ han. A bɛ ka dumuni tobi fɛ, e fana bɛ e so fana ka taa dumuni fana ta k'o siri ko n bɛ taa dumuni di n ka mɔgɔw ma. N si tɛ furu kɔnɔ. Anw ka taabolo tɛ. An ka taabolo tɛ dɛ. Sisan bɛɛ kɛra an ka taabolo sɔn, n t'an ka taabolo fɔlɔ dɛ. Nka k'a mɛn an ka taa so de kɔnɔ bi, a kɛ n ka taabolo yɛrɛ yɛrɛ de fiyewu. A kɛ ma diyagoya yɛrɛ de ye sa. F'i b'a ye sigiɲɔgɔn na, n'i m'a kɛ. N'i m'a kɛ, f'i bɛ nimisa. E bɛ ɲugu. Awɔ, dɔw b'a fɔ ko tiɲɛna ko burankama min nana, ko nin ka saga, k'u k'u saga belebele fa koyi, k'u n'a kama ye ko kama belebele, ko ka sagaden in ka bon dɛ, ko kama belebele. Ee, ko a kɛra ko ka n y'a kama ye ko kama in ka bon koyi. E o t'a ye sagatigi belebeleba fa ye wa? Awɔ. Ɔ, a bɛ du kelen kɔnɔ, cɛ tan bɛ du kɔnɔ, ne ye sagadennin fa, ne nin ye beleba fa. Awɔ. Ɔ, yala kɔni a bɛ ko e bɛ se k'i bɛ taa beleba ta k'i bɛ t'o di i ka fɛn ma? Ayi. O bɛ sɔn ma? Ayi. Bon, n b'a ɲini u fɛ ko an k'o bɔ a kɔnɔ quoi. A tɛ furu foyi la, a tɛ furu foyi kɔnɔ. Awɔ. O tɛ furu foyi kɔnɔ. Ne kɔni b'a ɲini a fɛ kɔni an A degun de b'a la ka bonya bi. A degun bɛ ka bonya bi dɛ. Ani burankɛ, a degun bɛ ka bonya. Buran sukaro ko ni muso jiginna fana, o denkundi fana, o saga o burankamanko ani fana lahiya kamanko, a degun bɛ ka bonya an ka bi an ka société kɔnɔ, k'a sɔrɔ a sen tɛ furu foyi la. Bonya kɔni don, n'i y'a se sɔrɔ a kɛ, n'i ma se ka kala foyi t'i la. Nka vraiment an bɛ k'a kɛ cogo min na bi, vraiment n b'a ɲini mɔgɔw fɛ, n balakaw ta de ka jugu a la kosɛbɛ. N balakaw ta ka jugu, ka sabali, u k'u lafiya di u cɛw ma dɔɔnin. Est ce que o yɔrɔ la, n balakaw dɔrɔn tɛ ko, est ce que cɛw fana tɛ? N'a a kɛli tɛ diyagoya n'a se t'i ye, yɔrɔ muso kɔni tɛna se ka diyagoya k'a bila kɛrɛfɛ. Ayi, cɛ yɛrɛ b'u muso yɛrɛ ta yɛrɛ ka burankama bɔ a ta moto la yɛrɛ, ka f'i b'a ye u bolo manani kɔnɔ ka taa n'o buranna na. N'a se b'u ye. O t'a se de, i bɛ tora don dɔ yɛrɛ, i bɛ tora don fa n'i kɛnɛ san min na, o tɛ bali ni ma taa n'a ye san min na kɔni, buranna k'a dɔn ko saga ko i burankɛ ma saga fa kɛ. Ɔ, sisan ne ka kuma don o yɔrɔ in ye. Sisan dɔ ka fɔ ɲa ye, dɔ ka fɔ a cɛlakaw fana ye. Ɲɔgɔn tɛ, yɔrɔ musolakaw kɔni tɛ se ka cɛ kɔni diyagoya k'an tɛgɛ tɔnɔmu ko f'an ka taa burankama di. A bɛ diya e yɛrɛ de ye. A bɛ diya e yɛrɛ de koyi. Ɔ, nka ni ko min tɛ se ka laban. Ko kana daminɛ dɛ. Kana daminɛ dɛ. Depuis kɔɲɔmuso kura waati, depuis a na waati, depuis a kalo fɔlɔ, seli fɔlɔ. Yɔrɔ an ye kɔɲɔ kɛ sisan. Kɔɲɔ caman kɛra sisan. N'o kɔɲɔ tɛ bolo, kɔɲɔ tɛ kɛ ni seli ye yan. N'o kɛ kɛ seli, lahiya tɛ fa wa? Depuis muso kura kura maa ta, kana burankama bɔ, kana ja. O y'a bannen o, foyi tɛ o. Tiɲɛ don. Ni m'o kɛ dɔrɔn, o y'a bannen. Nka ne kɔni dar'o la, n san wɛrɛ ta sera, n'o y'a siri, e y'a kɛ laada ye sa dɛ. Burankama ye bɔ dɛ. Nka kɔɲɔmuso ma nalen, ne ma sɔn k'a di. Kɔɲɔmuso kɛra, a nana k'a ban, a y'a ka saga fa, a y'a ka saga dun k'a ban ye. Burankɛ ka taa san wɛrɛ ta ma se, buran jigi tɛ d'a kan. Ayi. Nka ne y'a ja k'e b'a tiɲɛ, a ma nɔgɔ dɛ. E dan ka nin fɔ an ye. Ayi, an nin fara an ka dɔ da kan. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Ami, ami. N'i y'a ta k'a lajɛ hali bi, k'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ an bɛ hali bi an danbe o jɛmukan kɔnɔna na. N'i y'a ta k'a lajɛ, jɛmukan in de bɛ maana hali bi an ka taabolo kan. An b'a la ka kuma min kan, o de ye an ka furu o don cogo ani a sigicogo ye. Sisan i y'a ye k'a fɔ an fɔlɔla min kan, o de ye furu don cogoyaw ye, k'a fɔ jɛngɛ dɔ b'a la ka na furu don cogo la bi. O kɔfɛ, an bɔra ka kuma min kan sisan, n'i ma fili, maaw ye faamuya sɔrɔ o la. Modibo Kumare, Modibo Jabatɛ ka bɔ Basijala. Jate, jate. Hali bi an bɛ tɛmɛ ni jɛmukan ye. K'a fɔ Modibo Kumare, yɔrɔ n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, k'a fɔ n'a fɔra ko an ka segin ka a ko bɛɛ lajɛlen bila a minɛn kɔnɔ, yɔrɔ Modibo yɛrɛ ka hakilina la, ko nɔgɔn don wa? A ma daminɛ furu doncogo, an ka taa o siraw fɛ. Furu sinsin bɛ fɛn minnu kan, an ka taa o fɛ. Fɔlɔ min tun bɛ kɛ an ka tabiya kɔnɔ, k'o kɛ, min tɛ bɛn, k'o to yen, an ka segin olu ma k'o bila a minɛn kɔnɔ. A bɛ ko nɔgɔ de wa, Modibo? Ko nɔgɔ tɛ, nka n'a ko nɔgɔ ko daminɛ n'a kɛlen minɛ ni k'i b'a a segin a minɛn kɔnɔ, baara ma nɔgɔ dɔɔnin, a ma nɔgɔ dɔɔnin. N'o tɛ, n'a y'a bila o minɛn kelen kɔnɔ, an bɛɛ bɛ lafiya. Walahi, an bɛɛ bɛ lafiya. Y'a dɔn, n ka kuma daminɛ na, n y'o de fɔ. Na furu bɛ taama, furu ka taama kɛcogo na, donc furuden bɛɛ bɛ lafiya. Ala y'an kisi, an na cɛnni bɛ furu kɔnɔ, bɛɛ da b'a la. N'an y'a sigi minɛn kelen kɔnɔ, o baara nɔgɔyalen. Est-ce que waati u ko waati yɛlɛmana? Donc ni waati yɛlɛmana, i sɔrɔ yɔrɔ fana bɛ minɛn fɛn caman bɔ a minɛn kɔnɔ. Waati ma yɛlɛma dɛ, furu ma waati yɛlɛmana, furu ma dabila o. O ma dabila. Est-ce que furu dabila la wa? Ayi. Ko waati yɛlɛmana wa? Ayi. Furu nafolo dabila la ko waati yɛlɛmana? Ayi. Waati ma, anw de yɛlɛmana. Anw de y'an ka taabolo kɔrɔ bila, o de ye Mali kɛ tan. N'an ka taabolo kɔrɔ ta, n'a y'o ta, bɛɛ bɛ lafiya so kɔnɔ. Kɔrɔ ye kɔrɔ ye, dɔgɔ ye dɔgɔ ye, a banna. Muso ye muso ye, bɛɛ ka a ka jeniyɔrɔ fa so kɔnɔ, bɛɛ ni a banna. O nka n'an y'o bila k'a kɛ ko wɛrɛ ye, o de bɛ na nin ko in de ye tan. Awɔ, ne kɔni b'a ɲini mɔgɔw fɛ dɔrɔn, u ka sabali, an ka segin taasira kolo in na. Na furu nana, a ka den minnu b'a woloma, olu k'a woloma. Kɔmi an delila k'o yɔrɔ in fɔ, sinon bi fana bɛɛ fana kɛlen bɛ furusa taama la, o fana sen bɛ ko in na dɛ. Ɔ, ne de y'o fɔ bɛɛ de ma, ne y'o fɔ, ne ka muso tɔɲɔgɔn bɛɛ de ma, ka furusa taama ye ɲamakalaw ta de ye. Ɲamakalaw ka taa furu taama de. N'i taara furu taama yɔrɔ, o de ka ɲi. Nka bɛɛ de kɛra furu taama na bi, komi bɛɛ de kɛra furu taama ye. Yɛrɛ furu taama yɛrɛ kɔni, Ala k'an bɛɛ sababa ma. Min man ka taa, o bɛ taa, min man ka taa, o bɛ taa. Na cɛnni kɛra la, est-ce que e se ka a fɛngɛ, e se ka k'i b'a fɔ k'a ɲɛ tuguni? Parce que a kuma bɛn tɛ bɛɛ da o. A kuma ma bɛɛ bɛn da. Parce que ne de y'o fɔ, a kuma bɛɛ bɛn, a ma bɛɛ da. Kabini ne bɛɛ ka furu taama yɛrɛ la, hali ni ɲɛna ni nafolo dɔ fɔ ni ne ye, i ne b'a fɔ vraiment, cɛnɛ i ye min fɔ, cɛnɛ nin ka ca, n tɛ nin fɔ. Dɔ yɛrɛ delila k'a fɔ ne, a mɛnna, ko ka taa fɔ ko nin don nin tɛ o, ko k'olu den bɛ furu, ko n t'a fɔ. Ko jeliba ko n tɛ, n t'a fɔ. N ko da dugu la dɛ, ne ko n b'a fɔ, n nkalon tigɛ. A ne taara i ka taama ni ko ni n'i ka furu nafolo fɔ ne n'a ka ca, ne b'a fɔ he, nin ka ca, dɔ bɔ a la, dɔ bɔ a la. N ko cidenko t'o la, ko ne ye ciden ye, ko ni cidenko t'o la, ko e yɛrɛ b'a dɔn to nin ka ca. Denkɛtigi dɔ nana e ta ɲini, e yɛrɛ den bɛ yen, e yɛrɛ denkɛ bɛ yen, don dɔ fana bɛna taa muso ɲini. Na nin fɔra, a bɛ diya i ye e yɛrɛ ka da la koyi. I sisan kɔni, e denkɛ, e sisan kɔni, e denmuso bɛ ka ɲini, e bɛ ka nin wariba nin fɔ. Bon, don e yɛrɛ denkɛ bɛ quoi sa, don n'o fɔra e ye, a bɛ kɛ cogo di? A ka gɛlɛn. Furu nafolo bɛ ka caya dɛ. Furu nafolo bɛ ka caya sani b'a kalama, furu nafolo doublé sisan yɛrɛ de. Sisan furu nafolo doublé la, a fɛn bɛɛ doublé la. Modibo Kumare, u ka sabali, u ka sabali ka dɔ bɔ ko ninnu na. K'i waleɲuman dɔn. O waati na m'i jɔ ka kɔrɔfɔ segin ma, an ka kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔ fɔ ka bɛn ni jɛmukan ye, ka sɔrɔ ka jɛmukan kuncɛ ka k'an bɛɛ da ɲɔgɔn jate. Alhamdulillah, Sanogo, ne bɛ yɛrɛ fo k'i barikada dan tɛ foli min na. Waati bɛɛ a bɛ n wele ka na Siribikɛ ka teleso la ka na ne bɔ, diɲɛ bɛ n ye. Vraiment, o ye bonyaba de ye ka diɲɛ ko bɛɛ, ko bɛɛ sababu sababu n bɛ cawo bɔra jawara la, n'o ye dama ye, k'a yɛrɛ fo k'a barika da. N'an bɔra, an b'an ka Siribikɛ yɛrɛ fo, n'o ye Bamudan den ye ani Basan den ye, k'a fo k'a barika da. Hali bi aw bolo bɛ baara min na, e yɛrɛ, n bɛ dugawu k'i yɛrɛ ye. I ye denmisɛn, Ala k'i kɛ maakɔrɔba ye. I ka laɲini ye fɛn fɛn, n b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'o nɔgɔya i ye. Ala ka n'i siri maa la, Ala k'i se i yɛrɛ kɔrɔ. Ne yɛrɛ bɛ nin furutaama min na fana, Ala k'a diya n na, Ala ka jamana in basigi. Waati bɛɛ ka ne wele ka na sirifila la, ka ne ta ka ne bɔ tan dɔ, o ye bonya de ye. Nin furutaama ka ca Bamakɔ yan, a ka ca ba, a ka ca, nka a y'o bɛɛ to yen waati bɛɛ ka ne bɔ ka ban. N'o kɛra, n b'a fo k'a barikada. Hali bi Ala ka, hali bi Ala ka jamana basigi, Ala ka haminanko nɔgɔya, Ala ka hɛrɛ k'an ye. Diɲɛ hɛrɛ Ala k'a d'an ma, lahara hɛrɛ Ala k'a d'an ma, Ala ka haminanko nɔgɔya. Minnu ma furu sɔrɔ, Ala ka furu nɔgɔya u ye. Minnu ma furu sɔrɔ, Ala ka furu nɔgɔya u ye. Minnu ma furu sɔrɔ, Ala ka furu nɔgɔya u ye. Ala k'an bɛɛ kelen ma. Min ta ye kelen, Ala k'o ta kɛ fila ye. Min ta ye fila, Ala k'o ta kɛ saba ye. Ayiwa. Min ta ye saba, Ala k'o ta kɛ naani. Baasi tɛ. A dusu tɛ minnu kɔnɔ, cɛ minnu kɔnɔ, Ala k'a dusu Ala k'a musaka nɔgɔya u ye. A ka to kan sɔrɔla Mahamadu k'i yɛrɛ fo k'i barika da. Amina yarabi. I ni ce ni baraji. N kɔni y'a jigiya k'a fɔ, nka n'an bɔra muso wɛrɛ nɔfɛ nin kɔfɛ, an na i bila ka taa. Masha Allah. Ɲamakala min kɔni b'a fɔ ko furunafolo ka ca dɔ bɔ a la, o ka di anw tulo ye kosɛbɛ. O la k'i fo k'i waleɲuman dɔn, k'a fɔ ko Ala k'i sen mɛn sira kan, Ala ka i nɛn sabati, k'i hali bi k'a fɔ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'i ma, ka foli ani waleɲuman ta ka ɲɛsin nin waati in na bɛɛ lajɛlen ma, maa dama minnu kun sigilen bɛ ka ɲɛmada jɛmukan in fɛ ka bɛn ni nin waati in ye, k'a fɔ an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni an danbe jɛmukan ye, o de ye nin ye. K'a fɔ an ka bi maa wele, o de ye Modibo Kumare Jabate ka bɔ Basijalandugu, n'a ka di i ye a fɔ Baraweli o cercle kɔnɔ, Segu maraboloba kɔnɔna na. O la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. An sera ka min sɔrɔ ka bɛn ni bi ye, o de ye nin ye. N y'a jigiya k'a fɔ faamuya o sɔrɔla o la maa caman fɛ. Nka ni Ala ma baasi kɛ, an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ sigi wɛrɛ la. Yanni o cɛ, Ala ka an bɛ dugawu kɛ, Ala ka jamana basigi, Ala ka Mali basigi, Ala ka diɲɛ basigi, Ala ka hɛrɛ k'an ye. K'a fɔ ala ni ala m'an ka jɔn yira an na, ala ka diɲɛ waati wɛrɛ yira an bɛɛ lajɛlen na. A k'an bɛn. Wasalamu.